dugu min n'a bɛ wele ko Filamana ani Janko Meri la ni o ni Yanfoyila cɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 100 bɔ ɲɔgɔn la. Nin dugu kofɔlen fila in tun kaleyalen bɛ kosɛbɛ taratadenw ka dugu jɛ araba la. Isa Sidibe, Filamana sifinakaw ka cɛkuntigi le don. A bɛ ɲɛfɔli kan ye k'o tɛmɛna cogo min. An bila ɲɔgɔn na damabaara yɔrɔ nɔfɛ. Donc Filamanakaw ko ko a yɔrɔ dɔ baara Jamila ko a kana baara. Donc tile fɔlɔ la an taara an bɛ taa baara kɛ. Mɔgɔ caman ma taga ɲɛ Jamilaka ninnu wulila ka taa k'u bɛ taa mɔgɔ gɛn ka bɔ yen. U taara sɔrɔ dunan ka ca mais Filamana dugu kɔnɔ mɔgɔw man ca. Jamilaka ninnu taara ka taa fɛn bɛɛ tiɲɛ k'an ka motɛri ninnu fɛ k'u bila kɔlɔn kɔnɔ dama kɔnɔ. Donc fɔra Filamanakaw ye o ma nɔgɔ Filamanakaw ninnu ma. Filamanakaw ko Jamila bɛ se ka a gɛn baara la cogo an bɛɛ dugu kelen. An ye sigi ka kuma fɔ ka fɛn bɛɛ kɛ an bɛɛ dugu kelen o bɛ se ka kɛ cogo di. Donc Filamana denmisɛn bɛɛ bɔra k'a fɔ an bɛ taa baara kɛ. Donc an b'o baarakɛyɔrɔ la Jamilaka i labɛn ja dugu mɔgɔ bɛɛ bɔra marifa b'a bɛɛ bolo. Jɛw sigilen bɛ ka Filamanakaw makɔnɔ. Donc u ye mugu ci daminɛ. Filamanakaw kumana ka dɛsɛ cɛ an bɛɛ dugu kelen a bɛ se ka marifa ta an kama cogo di. Donc u ye mugu ci daminɛ. Donc Filamanakaw bolila k'u ka moto to marifa ye kisɛ ye mɔgɔ 7 de sɔrɔ min bilisira mɔgɔ 7. Ni muguci in senfɛ est-ce que a ye wele bila faamaw ma a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na wa? Bon, madame, il y a fait chose mi an kɔni lakana ɲini ka dɛsɛ sécurité kɔni nana mais ils ont venu tardivement parce que n'a fɔra ko mugu cira tarata 16h mais sécurité donna Filamana y'a fɔ araba 8h c'est pas facile. Filamanakaw tun commencera k'a bɛ wuli ka taa tajuru sara an ka cɛkɔrɔba wulila ka mɔgɔ maîtriser non tout sauf ça. Maa minnu banana olu yɛrɛ ka lahalaya bɛ cogo di ni waati in na? Il y a 3 blessés qui est très grave. Ma se ka furakɛ Filamana a y'o évacuer ka taa Yanfolila. Arrivé à Yanfolila ko se ka furakɛ o ye évacuer ka taa Bamako. Mɔgɔ 3 bɛ Bamako ta furakɛli la. Donc opéré la pour ka kisɛ bɔ. Mais effectivement 2 personnes tora Yanfolila o tɛ mɔgɔ 5. Donc mɔgɔ 4 tora Filamana yan ko sera ka furakɛ Filamana olu ma taga. Aw ka sigidaw la lakanakulu dɔ sigilen don maaw ni u burufɛnw lakanani kama yi wa? Janabɛ tun bɛ Filamana. Quand la Janabɛ tun bɛ tour kɛ Filamana a bɛ rotation kɛ chaque 2 semaines o bɛ ɲɔgɔn changer. Quand Janabɛ to Filamana ko dɔ bɛ tɛ sɔn ma mais bi ça fait 4 ans maintenant bien 5 ans Janabɛ tɛ foyi tɛ. N'i bɔra Yanfolila jusqu'à la frontière 140 150 km i tɛ tenitigi ɲɛna. Ka bɔ hakili ma dɛ. Nous sommes à la frontière de la Guinée et la Côte d'Ivoire. Encore hakili an kɔni banna an y'a laɲini kɛ cogo bɛɛ la. Donc u kɛ dɛmɛ bɛɛ kɛ pour que sécurité bɛ se ka lakana Filamana cogo min. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara.